Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. An bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu mun na adamaden ni kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw la sɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ye ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛ dɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badara ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi bi in na a ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci mɔgɔninfin ni kanubagaw cayala i dɛmɛbaga cayara i kanubaga cayara n'i ma fɛɛrɛ tigɛ k'u fo n'i y'o fo k'i b'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen i bɛ jalaki sɔrɔ wa i ni jalaki ka kan o kosɔn an y'a bɛɛ fo ni dakuruɲɛ kelen ye k'aw merci foliw tɛmɛnen kɔfɛ kuma ka misɛn kuma man ɲi kumabaliya man ɲi jɔn bɛɛ ka kan ka siran kuma ɲɛ surtout kuma bamugu gansan nafa foyi t'o rɔ i b'i yɛrɛ majigi de ala k'an kisi kuma bamugu ma nafa kelen min bɛ kuma na o ye bɔnɛ ye an bɛ diɲɛ fo ka farafinna fo ka farajɛla fo ka nanzaraw fo ka farafinw fo k'u dugawu k'u bɛɛ ye ko ala k'an don da kelen k'an bɔ da kelen ka bɛn sabati farafinna bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn sabati nanzaraw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka ban ka bɛn sabati farafinw ni farajɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka diɲɛ ɲɛsuma fitinɛ baba ninnu ka jamanaw ɲɛsuma ka fitinɛ baba ninnu k'u jufa ala ka hɛrɛ suru an kan an bɛ dugawu kɛ banbagaw ye ala ka hinɛ o la ala k'u jigi yɔrɔw ɲa u kɔnɔ an ye kiti min na ala ka taa nɔgɔyaw ye o n'an bɛ taa jɛn kiti min na ala ka taa nɔgɔya an n'u ye ala ka anw yɛrɛw ɲɛ k'an ka donw kɔnɔ n tɛ sa o ye nkalon ye o ala ka don janya o de ye tiɲɛ ye ala sabali ni muɲu d'an ma an bɛ dugawu kɛ minnu n'an ma ɲɛna ala ka kɛnɛya di an ni banabagatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ma minnu ka kɛnɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka dɔ fara olu ka kɛnɛya kan sanga ni wagati bɛɛ sabu valeur bɛ fɛn kelen min na n'a dɔnnen tɛ fo hakilitigiw de bɛ o dɔn o de ye kɛnɛya ye kɛnɛya valeur ka bon ka tɛmɛ fɛn caman ka adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔna na d'ailleurs ni kɛnɛya tɛ yen ko foyi tɛ yen o la ala ka kɛnɛya sabati an bɛɛ kelen kelen dusukun na ala ka kɛnɛya di an bɛɛ kelen kelenw farikolow ma an bɛ dugawu kɛ dɛsɛbagatɔw ni kɔrɔw ye ala k'olu sɔn ka sekuw ye i n'a fɔ u yɛrɛ b'a fɛ cogo min na fo k'a tɛmɛ u yɛrɛ ka laɲini kan dɔɔni dɔɔni bɛ minnu n'an bolo ala ka dɔ fara o kan ala ka hɛrɛ suru an kan ala k'an jigiyaw fa vocal suivant an b'an da se ni ala tɔgɔ in ma n'o de ye latifu ka kɛnzi ye kɛnzil duniya inshallah an bɛna an da se o ma k'o ɲɛfɔ duba jama ye n'o ye ensemble pour réussir jama ye bi tɔɔrɔ fatu ayini ni duba sanfɛ tɛ aw fana bɛ se ka nin sɔrɔ ten nin tɛ se ka sɔrɔ ten dɛ kɛnzi latifu k'u sɔrɔ i dani i kunkolo b'i ka hɔrɔnmuso kan i senw bɛ ɲɔgɔn kan kilim fɔɲɔ duman bɛ ka don ira dɔɔni i bɛ k'a lajɛ ten i bɛ k'a kalan i layɔrɔ la i ka so kɔnɔ i sibon kɔnɔ i ka hɔrɔnmusow kɔrɔ o sɔrɔ man di dɛ ni duba sanfɛ tɛ
ni ensemble pour réussir sans fête tiens yɛrɛ la ni fana sɔrɔ man di mais an ka laɲini o de ala ka barika da kan ka di kalandenw bɛɛ ma a y'a fɔ amina e min tulo b'ara e yɛrɛ dɔw kɛlen bɛ e yɛrɛ de e k'a fɔ ami alors Kenzi Latif an da bɛ s'a ma sisan ko cari k'o di ensemble pour réussir duba denw ma kwati nin fana ta don bɛɛ ti kelen ye dɛ tuma dɔra ka fisa tuma dɔ ye tuma dɔ man kan tuma dɔra wura a bɛ daga an bɛ nin baara kɛcogo yira aw la mɔgɔ min kɔni i bɛ fɛ k'i sen bɔ diɲɛ hamibabaw ma k'i ta kɛ ɲɛsuma ani sagoman sɔrɔ yɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔna na ala ka diɲɛ lakile ta ten k'a don i tigɛ kɔnɔ i k'i sinsin nin kan nin bɛ baara kalo juma fɔlɔ bɛɛ ka taa tile 7 dafa kalo juma fɔlɔ bɛɛ tile 7 kɔfɛ i b'i la k'i lafiya i ka ɲɛnamaya bɛ jayira i n'a fɔ i b'a miirila cogo min na i bɛ sutura kɔnɔ ala ka bila la nɛɛma sugu bɛɛ b'i ye ani ka denbaya bɛɛ wa i hami bɛ fɛn o fɛn na ala b'a bɛɛ se k'i ye i ka laɲini ye fɛn fɛn ala ka dugukolo kan ala b'a bɛɛ nɔgɔya ye yanni i ka sa alors o kosɔn an b'an da s'a ma an b'a ɲɛfɔ n'an dun y'a ko nin ɲɛfɔ bɛɛ k'a ta k'i mago dilan a kana ɲina n'a ye nin aladari nin ta k'aw sigi a kan tuma o tuma a ye to ka hakili jigin badara la badara n'a ka Cheikh Tanapɔ badara n'a ka ɲɛmɔgɔ Cheikh Abdallah de Mauritanie Cheikh Abdallah de mon ami de Mali de Mauritanie aussi ale de ye ne kanu ale ko n'ale ma kuma ko ale yɛrɛ si bi tigɛ ne de ko jara ye fo ka taa se yɔrɔ la ne ko n tɛ mangutulu fɛ mais Abdulayi Kamara a ye n kanu fo ka se yɔrɔ dɔ la ne yɛrɛ jira masaw ne ko ni min jara ye o bɛ kuranna kalan na ye o b'u ka groupe sanfɛ o bɛ ka kuranna kalan k'a ni ce kanu kosɔn k'a yɛrɛ dumani ye kojugu k'a dumani ye kojugu ko n b'a fo k'a wale ɲuman dɔn k'a tari sanga ani wagati bɛɛ Abdulayi Kamara de Mauritanie de Mali ale de b'an ka kalandenw kalan na Mauritanie ale de b'an ka kalandenw kalan ale de b'an ka denw kalan ale de bɛ ne tericɛ Abdallah de Mauritanie ka denmisɛnninw kalanna Mauritanie o yɔrɔ la yen a funangɛni kalankan ka di n'a bɛ kuranna kalan i tɛ fɛ a ka je n'a yɛrɛ bɛ kuma i t'a fɛ a k'a daje o Badara y'a fo ni do diɲɛ na ko tɛ dɔwɛrɛ ye kɛko de ye n'i y'a kɛ a kɛko tɛ dɔwɛrɛ ye a ka fɔ k'a ni ce alors an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka traditɛriw fo k'olu ni baara sanga ni waati bɛɛ ko dan t'olu la olu le wulila ka jɔ su tile heure bɛɛ i b'olu de ye réseaux sociaux sanfɛ o bɛ ka tradili kɛ an ka baaradaw la i bɛ wuli heure o heure k'i ma dɔ sɔrɔ réseau sanfɛ an ka ensemble pour réussir sanfɛ o ye nkalon ye i mana wuli su heure o heure i bɛ taa sɔrɔ traditeur dɔ bɛ ka baara kɛ ensemble pour réussir sanfɛ k'olu ni foli ka kan kɛ k'an k'olu fo kɛ mais n'an m'olu fo k'an b'a kɛ di k'an b'u fo n'an m'u fo an bɛ kɛ fitiliman wale ye n'an m'u fo an bɛ jɔ an yɛrɛ la n'an m'u fo k'u wale ɲuman dɔn walayi ala yɛrɛ bɛna jigin anw na ko traditɛriw ni baara sa k'u ni ce k'u ni kɛnyɛrɛye baara n'an bɔra yan an tɛ ɲinɛ da an ka président son excellence Seck Sidiki Konate ala ka robo don n ko ala ye robo cɛ min dilan k'a di maître Badara n'a ka mɔgɔw ma o de ye Seck Sidiki Konate k'a folen bɛ dɛ a folen bɛ dɛ a folen bɛ dɛrɛ a folen don su an ye Seck Sidiki Konate fo su an ye Seck Sidiki Konate fo tile an y'a fo sanga ani wagati bɛɛ k'a merci k'a bɛ to an kɔnɔ k'a bɛ maa jɛ ɲɔgɔn bɔ k'a ye hɔrɔn ye k'ala kana fɛn k'a la k'a merci tiɲɛw olu de k'o b'a kɛ Badara ye walahi o y'a k'a ye k'a to a ye k'a k'a ye ala kama k'a k'a ye a kira kama ka kɛ duba denw bɛɛ ye an y'u fo an ye bɛɛ fo an da sera minnu tɔgɔ ma an da ma se minnu tɔgɔ ma ko an ye bɛɛ fo ka ban ka yafa ɲini bɛɛ fɛ alors n'an ye bɛɛ fo ten n'an ɲinɛna minnu kɔ k'u ka sabari k'an tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ ta n'a ye duwawu kɛ n yɛrɛ ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ kuma lɔgɔ bɛ n na kuma ka di n ye mais n bɛ siran kuma ɲɛ sabu kunkolo dimi dɔ bɛ na n'o wulila a ka gɛlɛn mais an bɛna kuma ninnu da faga yan an bɛna ni Kenzi Latifu baara cogo ye n'ala ka jɛ ye vocal suivant